Ça va, alhamdulillah. Papa, ni ka silma film ko sil sera de. Tiens, wallahi sil sera. Mais, ne rama sunɔgɔ bi. Sunɔgɔ bɛ ɲɛ la, n tɛ ka se ka sunɔgɔ. Bon, ne ka sara fana ma kɛ. Bébé, ne bɛ yɔrɔ min na bi wallahi billahi, hali nasɔngɔ a tɛ ne kun. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ ka taa ɲɛɲini. O tɛ baasi ye, nin bɛ Ala ka lajarabiw de jɔ ma. A bɛ nin kɛ jɔ na wagati dɔw la, walasa k'a dɔn I bɛ se ka fantanya in kun quoi. Problème foyi t'a la. Wari dɔ bɛ ne bolo so kɔnɔ. N b'o ta. N bɛ n taga n'an san ka tobili k'a la. I bɛna dumuni mɔlen sɔrɔ ɲɛ n'Ala sɔnna ma. Awɔ. Ne bɛ Ala ni kira deli. Ala ka bɛɛ sɔn ɲɔgɔnna muso ɲɛnama na. Amina ya Rabbi. I ye sutura. Ala k'i sutura. Amina ya Rabbi. Ala ka hɛrɛ badenba s'i ma. Amina ya Rabbi. An mɔgɔ bɛ muso na sugu de la. Muso minnu bɛ u cɛw sutura u si so kɔnɔna na. Nka n bɛ bɔ n bɛ taa ɲɛɲini. A ɲɛ bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. Furu kun ye nin de o. An ka ɲɔgɔn sutura furu kɔnɔna na. Ni e lebura o ye ne lebulen ye. Ne e taara k'i da diɲɛ fɛ dɔrɔn ne talen ka n da diɲɛ fɛ. Donc hali ni fɛn tɛ ne bolo, hali ni ne bɛ barama jara ne ta k'a sigi tasuma kan ka ji k'a kɔnɔ wallahi sigiɲɔgɔn tɛna dɔn ko e ni ne ma daga sigi. I y'a mɛn wa? Ala ka bi diya ni la. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ka sababu ɲuman k'a ye. K'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Ala ni sago jugu sago Ala k'i sago bɛɛ lajɛlen k'i ye. Fo n'a y'a sɔrɔ ne t'i fɛ dɛ, ne bɛ ka nin dugawu mun kɛ a bɛ ka bɔ ne dusukun yɔrɔ min Ala de b'a dɔn. Ala ka dugawu in jaabi ma. Ala ka segin ni ma ye. Ça va, chérie? Ça va. Quand meni weda? Faut te yere. Ko chukuti. Kurbashila. Kurema meka no kono. Non, ma mec il faut. Chekana jigana yora wala nga tune nga champion. Je sais, c'est pas grave. Comment Et tu ko chukuti. Pourquoi ça? Ne tu me fais yakili la jiga, c'est yakili wala. Yatia. Ah, ne gachi. Mais yakili wala je. Mina wakili motola, na yakili beto jumana. Ah bana re. Vraiment je tiens à wari mo ko bari bala. Ina fa nyanya fi na chukuti téléphone na. Non, 500. Allez mon bébé. J'espère bien, il m'a fatigué trop. Hein? Aïe. Chérie? Bébé? Chérie? Ma fatigué. Yo, comme fatigué. Ah. Aïe. Mais mon bébé. Et avec les borachines quoi?
Fana. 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 Kamu sama. Mun ne kɛra? Foi. No. E mana ka fɛn. O ye mun fɛn? Fana ka fɛn sa. O ye fɛn jumɛn ye? Fana. E mana ka fɛn. Ko fɛn wa? Ni tɔgɔ tɛ fɛn na ne bɛ taga an da dɛ. Fana. Cɛ ka fɛn sa cɛ. E mana ka fɛn. N'i ye fɛn tɔgɔ sɔrɔ wagati min na kɛ, I b'a fɔ n na min dɛmɛ k'a ɲini. Fana. Ne mɔgɔ bɛ sɛbɛn la kulonkɛ dabila sa. Jumɛn de tun na? N ka fɛn kɛ. O ye mun fɛn ye? Fana. Mais a ɲɛfɔ n ɲɛna kɛ fɛn min tun na. Kana na fute ninnu bɔ a nɔ laban ye. Fɛn jumɛn de tun na fɔ n ye? Waliwari de tun na. Nin ne ka kasola don latigɛlen de. Han? Ko jumɛn? Jama jɛ fɛn. Han? E ko jumɛn? Jama jɛ fɛn kɛ. Jama jɛ fɛn? Wari, walayi. A fɔ bɛ taa dumuni diyan kaso la. Astafurula, Ala kana kɛ. A bɛ kɛ. Ala. Baba, I kunna wuli. Ne kun ye fɛn dɔ dalajɛ ye ko n bɛna d'i ma. Ne kun ye fɛn dɔ dalajɛ ye ko n bɛna d'i ma. Fɛn jumɛn? I bɛ ka fɛn min ɲini, n bɛna. Cɛ fɔ fɛn kɛ. Fɛn, nin tɛ yan. Nin don. A jate ka n'an dafa. Ni ma nin tulonkɛ sugu min dabila, n mɛn na dɛ. Walayi. A dafara. A dafara. Ne bɛ taa n da. E tɛna taa baara dɔn. Awɔ. Fana. N'a ye, i ka to. I ka basan wari tun bɛ jɔ dɛ. Ne kun ye 5000 de f'i ye. 5000. O waa joli? 6000. O waa joli? 6000. O tɛ 5000. Ok. A di bɛ basan san. Ko jumɛn wali wari tɛ de? Awɔ. N b'a géré kɔfɛ. Ayi, baba nin minɛ. Ayisa. E ka nin minɛ ba ye. E lebulen ne lebule. Ne tɛ fɛ k'e don e tɔɔrɔ na ko fan si la. Nin minɛ ba. E ka taa ni nin sa Fana. Ne fana b'i deli. Taa ni nin. Taa t'i da. I tɛ nin minɛ. Sabali sa Fana. Taa. Tiɲɛ yɛrɛ la. Fana ni bonya b'a kan. N bɛ fɛn sugu bɛɛ d'a kan. Mais o bɛɛ la mun ye ninnu? Ne yɛrɛ bɛna sunguru tigɛ da la walayi. Muso bɛ n bolo so kɔnɔ. A bɛ n bonya, a bɛ n karamasigi. A b'a occupé n parents na. N denw bɛ ladon a fɛ. N m'o to yen nɔ kɛnɛma n ko ka taa wari, n bɛna taa wari min na masumalen ta ka d'o ma. Mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ dɔ b'o bolo. Muso furulenw, cɛ furulenw, muso minnu bɛ kamalen tigɛ kɛnɛma, muso furulenw a y'a dabila. Cɛ minnu fana bɛ sunguru tigɛ kɛnɛma, i furulen a dabila nafa foyi t'a la. Wari tiɲɛ ani jurumi k'a ta k'a k'i yɛrɛ kan. Ne kɔni bɔra la.